Assalamu alaikum bewa. Au siradi somo obedi. Ani fama au sambe alaka seli chama irana. Alaka garsi go foni alaka shini kene ya dani awuni silame de umbema. Ya rabbi ya rabbana mbawfo. Au kasamdi don de ba min kera wulafi hamai mai ga ya fenfo. Hate de do. Aka kuma jara ne yere de ba fo. Be gawo ka ube fo ne re gawo ka insigile be gawo. Ene da kwani kuma min be no sisa. Uku jija ni minisma genda katake. Jija uka fere do ke amfana de unka bo sokono na dalila. Den kimilen koro bambolo be sokono te foila. Surtout kuranko era mimbe no mimbe kuran la baraka be kere shomer yessa. Mtumbi fe ko de fo ya laka udeme alaka akobe nyaka dama ya rabbi ya rabbana. Au kambe. Ani nyamani to ko sama jane ka Bamako busula warta me kere fe balula sanfe ne ka bara fini kala ne ka hamna ko ni nyina balo ko ni no ka me folo balo mi no yi nyo de kan no nyina ka te salonga parce que salon ni wati kile nyo 100 kg gin wa ko non to watan ba vle dum ne ko bi sanyo bore yi 100 kg yi waduru ani ke maduru wonyo da salon tama kan no ko ni salon tay kusbe mais agila ro fene mi Senegal fene fle ni salon le Senegal gela la kusbe ne ya jitu mine angere bore kun wa ko non to wa wolufla bon ni o da nyina ndama bon nyina ndako na ndo pro folo parce que dagren te ka fala buga do buga wa wolufla do buga wa samane ke baduru bon jamana ka jite mine na fara Senegal ka angere sa gelala ka Senegal o gela kelina bon ki ka tla ta iga bolu firin pirla ati be kusbe non mais ni malo de ka gela nyina ka tema salonga parce que malo bore wa tan 100 kg wa tan a 50 wa duru wa nani ani kema duru bon no da salon dama ko gele salon da do on ko to am fa famo ka ci de mena am wati mena ko sisa ka le ka engrais de ci pour que Senegal be se ka engrais soro ka Senegal ka nya wala nga fulbe mali fama be nga fulbe be buka kelengele be parce que ne rembe be be salon do marala e bravle Senegal la sécurité salam alaikum aw be ni sogoma kene makan baga yego do ka ba fara gero kongani sibi marala nsigelen be Bamako communicati la sibi ni ngoro be viewa bamaran barakela bela jelen fo kerengera mo munun be émission tabaleke ga fuli kerengera bawi alaka san chama irana alaka na kanda ka sawo imankan yi bo mi minisima ka ko ne be mun fo aka ambanga fama ufo uyuka jamana do na men fama ni jamana do na men ka baraka ni jamana den kuma kan aka chala fili chama be o tisoro me mo munun te ka nyata ka fe ni baraka olu kuma kan yi ni ka jamana den be fo nyogongo jamana den de yayi ni ko minisima ka ta joro tala anga famo joro yoro muna ajara jamana den be fana yi ambu fo ku barkada